Actuel Média jabarani flebaro mali kono ani mali ko kan omnu sogoli manani wakati nanga sogmada folvi obela jeli on va fo bismillah émission matinale kene kan nous bonjour Actuel Média jam kan metal ke rubrique tamadaman kan no de événement du jour ko ba mun kera xabe bidon ngoma o temene ko en rubrique flanam na personnalité du jour ma ba mun bangira xabe bidon ngoma o fana temene ko en rubrique sabana na no météo temene ko en rubrique expression du jour na actualité du jour fo ata c'est fin d'hiver amunu mi kan la jesu amunu mi brayro lo mun nak la ka sen kan la fol ni tan mi obela jeli ama fo bismillah biye tarata e utkalot le fla samba fla ni wan fla ma fongo alaka semaine jana alaka ni kalo india neni aw bela jeli fanana donc amba fofane alaka klere di ambela jeli ma donc ama dem ne nga événement du jour e ko ba munu kera ka ba bido ni roma no le 2 août donc le 2 août 1914 mobilisation française de 1914 konnana mobilisation française mun kera o kera ka ba bido ni roma no le 2 août 1914 le 2 août 1928, l'Italie signe un traité d'amitié de 20 ans avec l'Abyssinie. Italie Abyssinie là où bolobla sebenke mimena bolobla sebem sinfe unubna samwa teriake au keraka ben bidon romano le 2 août 1928. Notre menace en d'habitation le 2 août 1945, fin de la conférence de Potsdam. Potsdam conférence de Banaka Ben Bidon Romano le 2 août 1945. Au fin de le 2 août 1990, l'Irak envahit le Koweït. Irak Jamana Mautara Koweït Kabe Bidon Romano le 2 août 1990. Au fin de le 2 août 1991. Signature d'un accord frontalier entre l'Argentine et le Chili. Signature de Kera Argentine et Chili Chela la Kabe Bidon Roma no le 2 août 1991. Nituyebi événement du jour kola c'est Auma Akambesoni. OTS est là pour tous vos besoins en matériel électronique et électroménager. Événement du jour, terminé quoi kabini c'est en rubrique flanama no et personnalité du jour. Ma bamunu bangira kaben bidon roma. Ambo damne ni Helen Morgan ye ale bangira le 2 août 1900. Ale est actrice américaine. Helen terminé quoi kabeno anda beta c'est Karl Amadeus Ma ale compositeur allemand. Karl bangira le 2 août 1905. Ni Karl terminé kabeno Oscar Frehley ale fanaï écrivain américain. Oscar Bangira le 2 août 1914. Oscar Temena James Baldwin, allé acteur américain. James Bangira le 2 août 1924. James Temena Kokabeno, c'est Georges Raphaël Videla-Lama, allé président dictateur argentin de 1976 à 1981. Georges Bangira le 2 août 1925. Ni Georges Temena Kabeno. Cornel Dimou, footballeur roumain. Cornel Bangira le 2 août 1948. Alain Giresse, joueur et entraîneur français de football. Alain Bangira le 2 août 1952. Alain Temené Kokabeno. Stéphane Gomez, nageur en eau libre français. Stéphane Bangira le 2 août 1976. Stéphane Temeneko, Eric Deflandre, footballeur belge. Eric Bangira le 2 août 1973. Eric Fana Temeneko Kabueno, Andabeta C. Pomme Nale Claire Pomme, dite Pomme, chanteuse, auteure, compositrice française. Pomme Bangira le 2 août 1996. Amebita Kuncheni Siami, coureuse cycliste marocaine. Siam Bangira le 2 août 2000. Nituyebi personnalité du jour fana ekola c'est Auma Amafa Kubela Jere joyeux anniversaire. Munu fana fatura ala bada dali noya uye. Amtanye fedoni. ESG, École supérieure de gestion spécialisée dans la formation des métiers de la comptabilité et de la gestion d'entreprise.
Personnalité du jour tɛmɛnen kɔ ka bɔ yen an selen an ka rubrique sabanan ma n'o ye météo du jour ye an bɛ météo daminɛ Kayi la i n'a fɔ dontaw la Kayi n'o y'an ka première région ye Kayi bi tile fanga bonyani ye degré 31 ye n'an bɔra Kayi an bɛ taa Kulikoro kɔnɔna na tile fanga bonyani ye degré 30 ye Sikaso 30 Segu kɔnɔna na 31 Mopti tile fanga bɛ bonya ka taa se degré 32 ma Tombouctou degré 36 Gao kɔnɔna na tile fanga bonyani ye degré 35 Kidal 39 Tessalit 39 Menaka kɔnɔna na tile fanga bonyani ye degré 35 Bamako ana Lamini tile fanga bɛ bonya ka taa se degré 30 ma Bamako bi tile bɔra ka bɛn 6h18 ma tile bɛ bin à 18h58 ni tun ye bi météo fana ye ko lase aw ma aw kan bɛ sɔnni. Pour tous vos besoins en librairie, papeterie, matériel informatique, appareils électroniques et divers, rendez-vous chez Acadé Informatique. Météo tɛmɛnen kɔ ka bɔ yen an selen an ka rubrique expression du jour ma bi expression du jour bɛ lase Nana Kadija Kone fɛ a ye kɛnɛ sɔrɔ ka ban an bɛ foli lasa ma. Nana Kadija ni sɔgɔma. Ça va. Ko kaɲi. Dɔɔni. Kɔri baasi tɛ yen. Alhamdulillah. Denbaya ka kɛnɛ. Baasi foyi tɛ yen. O ye Ala ta ye. O ɲɛna kosɛbɛ i yɛrɛ dun. N fana bɛ Ala barikada. Ayiwa o diyara n ye. Folikan jumɛn b'i bolo k'o lase an filɛbagaw ma bi ani bi expression bɛ tali kɛ mun ni mun. Ayiwa o diyara n ye kosɛbɛ komi n y'a f'i ɲɛna cogo min na yanni ka an filɛbagaw fo an bɛ foli kɛrɛnkɛrɛn ka di i yɛrɛ ma donc an b'i fo i ka timinandiya la. N'o tɛmɛna ka bɔ yen an ma filɛbaga. Ɲindimi ko kɛra cogo di k'i kun tununna ɲindimi de kun b'i la. Ayiwa ni ko kɔni a kɔni bɔnna. A bɔnna. J'espère k'a nɔgɔyara. A nɔgɔyara mais a ma suma kosɛbɛ kosɛbɛ n t'a dɔn n'i y'a remarqué n ko a bɛ cogo min dɔn. K'a tɛ fɔ ko ɲindimibagatɔ kɔni ma k'Ala ka nɔgɔya nka ayi mais dafurugu fununi y'a ɲan'i la han. A kɔni y'a dafurugu ni funu a ɲɛna. Mais ne tɛ fɛ a ka se dɔn n bɛ fɛ a funu ka jigin parce que a b'i dimi de. Côté kelen de fununi dɔɔnin a bɛ n dimi dɔɔnin. Ayiwa an ka dugawu kɛ sa an bɛ dugawu kɛ cogo sugu wɛrɛ la nka k'a fɔra k'an kana fɔ ko Ala ka nɔgɔya kɛ a kana yɛlɛma ne fɛ ne bɛ siran ɲindimi ɲɛ ni bana bɛɛ. Bon ne b'a mɔgɔ b'a fɔ mɔgɔ bɛ ne ɲininka déjà ko ɲindimi k'a ko kɛra cogo di. Je sens que a tigi bɛ fɛ ka dugawu kɛ mais hali n'a tɛ fɛ ka dugawu kɛ n b'a tigi ŋaniya dɔn déjà wa. A banna. Donc n b'a fɔ Ala ka dugawu minɛ. Amina yɛrɛ. Parce que a b'i ŋaniya la. A banna komi e b'a faamu ka ban. Voilà. Ok o diyara n ye. Donc o tɛmɛnen kɔfɛ ka bɔ yen an b'a fɔ an filɛbaga cɛman ni musoman bɛɛ lajɛlen ɲɛna Mali kɔnɔ Mali kɔ kan fɔ o sigiyɔrɔ la an ka foli bɛ o ye. N y'o de f'i ɲɛna sisan n'i y'a mɛn ɲɔgɔn na émission kɛra ten mɔgɔ de b'i bolo mɔgɔ min ka fɛn commenté u bɛ partage kɛ wa o tɛ sɔn ka kɛ belebeleba dɔ ye. Donc an b'a fɔ ɲɛna ko u bisimila bonjour à tout le monde plateau kan kɛrɛnkɛrɛnnenya la rubrique expression du jour kɛnɛ kan. Ayiwa o diyara n ye kosɛbɛ foli belebeleba i yɛrɛ ta ye donc i bɛ sigi da expression du jour la ko ɲɛfɔ an ye. Ayiwa Fatumata Darame ɲumana sira n'i ka diɲɛ n bɛ da don expression du jour la ne ka bi expression du jour fɔlɔ o tɛ dɔwɛrɛ ye ko mon petit doigt me l'a dit. Mon petit doigt me l'a dit. A bɛ i n'a fɔ ni i n'a fɔ intuition kun b'i la k'a fɔ ko nin ko in ye tiɲɛ ye ou bien o de tɛ a n'o bɛ ɲɔgɔn na dɔɔnin dɛ ou bien. Bon o don c'est comme a y'a fɔ cogo min na mon petit doigt me l'a dit o kɔrɔ tɛ dɔwɛrɛ ye ko avoir des soupçons. Voilà i y'a fɔ cogo min na i n'a fɔ intuition i n'a fɔ ko dɔ baro adamaden dɔw bɛ yen Ala y'o ko la o tɛ moriya ye o tɛ sumaya ye ni ko bɛ kɛ Ala bɛ a soupçon yir'u la n'an b'a fɔ o ma bamanankan na an bɛ se k'a fɔ bamanankan na ko ngalonma yira a bɛ se ka kɛ terme wɛrɛ bɛ yen mais ne b'a dɔn mun na o ye ngalonma yira ye yanni ko k'i sɔrɔ i b'a sɔrɔ Ala b'a yir'i la sira dɔw fɛ o kɛra hɛrɛ o kɛra hɛrɛ tana ye i b'a sɔrɔ a bɛ yir'i la sira dɔ fɛ donc n'o ko kɛra i bɛ se k'a fɔ ko mon petit doigt me l'a dit donc ça veut dire que nin ko in a ngalonma yira kun bɛ ne la a soupçon kun bɛ ne la ko nin bɛna kɛ tan tɔ wa a kɛra fɛnɛ bon généralement an b'a ye k'a fɔ dɔw bɛ yen nɔ n'a bɛ k'u la Ala b'olu da labila ka fɔ dɔw fana bɛ yen nɔ n'a bɛ kɛ tɛ se k'a fɔ i n'a fɔ u bɛ siri donc n'a kɛra a b'a fɔ ne kun bɛna nin fɔ donc a bɛ se ka kɛ n'i y'a fɔ ne kun bɛna nin fɔ dɔw bɛ da la comme dɔw tɛ da la donc expression kɔrɔ bɛ se ka kɛ mun ye o de ye ngalonma yira ye donc ko ni an bɛ se k'a fɔ i ka diɲɛlatigɛ kɔnɔna la il faut faire attention ni ko minnu yirila cogo min na donc i b'a lajɛ hali n'o y'a sɔrɔ i ma se ka a ko fɔ mɔgɔw ye ou bien i bɛ se k'a ko ta bala k'a ta k'a kunna bɛn quoi donc hali n'a kɛra a kana bali la quoi déjà que Ala y'a ngalonma yira kɛ parce que Ala t'o kɛ bɛɛ ye dɔw bɛ yen nɔ ko bɛ na o ma u t'a dɔn hali ma Ala tɛ maa cu ma kuma tɛ k'a fɔ ko a ka yira u yɛrɛ la donc n'o tɛmɛna ka ban an bɛ taa se émission filanan ma o de ye ko un chien de commissaire. Un chien de commissaire. Un chien de commissaire. Un chien de commissaire. Donc ni prononciation ma ɲɛ ni tile fila ni na aw bɛ hakɛ to. I da mɛ k'i parce que ko dɔw bɛ yen nɔ ni a bɛ ɲi sigi fɔ ɲɔgɔn na n'a sɔrɔ u ɲi bɛ sigi ɲɔgɔn ka sigi ɲɔgɔn donc j'évite ça o de kama a fɔli ma nɔgɔn donc un chien de commissaire. Un chien de commissaire. Bon expression
kɔni a fɔli man ne mɛ bara n'a tagabolo ayiwa i t'a ɲɛfɔ an tulo b'i la ko un agent du commissaire de police un adjoint plutôt excusez un adjoint du commissaire de police ani un agent de police un inspecteur donc olu bɛ wele ko un chien du commissaire ala na tɛ terme yɛlɛma non hakɛto bɛ kuma kɛrɛfɛ o de kama n y'a fɔ n k'a fɔli kun man di ne yɛrɛ ayiwa bara n'a tagabolo an kana tɔgɔ olu fɔ ayiwa donc ne tɛ u bɛna an yɛrɛ kama ya ko kun bɛna kɛ e ni ne kan ko chien du commissaire ayiwa an bɛ hakɛto ɲini de k'u fɛ komi a fɔra ka ban donc hakɛto ɲini an filɛbagaw fɛ donc k'a f'u ɲɛna ko instruction de ko kɔrɔ tɛ olu ka baara don par exemple n'i y'a ta k'a lajɛ adjoint kɔni commissaire ka adjoint kɔni donc ça c'est vrai ça revient ale de bɛ fɛn bɛɛ rapporter fɛn commissaire ye ni ko kɛra dugu kɔnɔ ale de bɛ na ni fɛn compte rendu y'a kɛ ka adjoint informer donc c'est pourquoi u y'a fɔ ko le chien du commissaire parce que généralement ni mɔgɔ surtout an b'a ye tubabu film minnu na mɔgɔ ni wulu sugu dɔw b'i bolo wulu minnu bɛ taa wulu min bɛ baara kɛ n t'a dɔn u bɛ wulu in tɔgɔ chien de jumɛn yɛrɛ je me rappelle plus tɔgɔnin dɔw b'u la donc u bɛ taa enquête ni fɛnw kɛ ka na donc wulu n t'a dɔn u bɛ kuma de b'a kɔni fɛn dɔ kɔni u bɛ fɛn faamuya cogo min na donc o de kama u entraîner a kama don voilà o de kama u ye tɔgɔ in ta ka na n'a ye donc tɔgɔ in tɛ n'a fɔ a fɔra olu kama instruction de la an b'a fɔ ko faamuya donc n'o tɛmɛna ka bɔ yen sisan an bɛ taa joona joona instruction jour la bamanankan na o fɔlɔ fɔlɔ tun ye dɔwɛrɛ ye ko mɔgɔ min ye gɔngɔrɔ fili ala ma mɔgɔ min ye gɔngɔrɔ fili ayiwa segin ka ne o ye bamanankan fɔlɔ fɔlɔ tun ye dɔwɛrɛ ye ko i ye gɔngɔrɔ fili tilema ka gɔngɔrɔ fili tilema bon ne kun y'a fɔ ala comme généralement o bɛ segin yɛrɛ de ma ni denmisɛnninw ɲininka ou bien n'i ye maa caman ye u b'a fɔ ko ala bɛ sanfɛ donc mɔgɔw dun b'a fɔ ko jateminɛ la ko ala bɛ fan bɛɛ lajɛlen la mais parce que ni ko kɛra ni i bɛna ala deli généralement i b'i kunkolo kɔta sanfɛ de parce que a b'i kɔnɔ ko ala bɛ sanfɛ donc o de kama n da kun filila k'a fɔ ko ala donc mais a fɔra ko ka gɔngɔrɔ fili tilema i tɛ gɔngɔrɔ dɔn gɔngɔrɔ ye gabakuru an bɛ to k'a fɔ ko ka gabakuru bɔ tilema n'i y'o yɛlɛma k'o kɛ gɔngɔrɔ ye ayiwa solution don nin taara sun ko ka gɔngɔrɔ bɔ tilema ayiwa ne yɛrɛ kɔni ne t'a dɔn i b'o bɔ cogo min na a t'a sɔrɔ e b'o bɔ cogo min n'o ni min bala o ni bala o bɛ jigin ka ni kunkolo n'a sɔrɔ mana e sɔrɔ a taalen dɔ sɔrɔ aw ka du kɔnɔna na i bɛ min fɔ i kɔni a jiginn'o tigɛ o kunkolo sɔgɔ tɛ bɔ a la ça veut dire que o kɔrɔ tɛ dɔwɛrɛ ko i yɛrɛ b'a dɔn ko ko min i bɛ ka ko min kɛ a tɛna na réaliser donc k'i yɛrɛ sɛgɛn ten fu a bɛ fɔ o de ma ko ka gabakuru fili tilema sinon an bɛ don min na i ko bi n'i taara magasin ta ne bɔ don kɔni i b'a dɔn ko vraiment ko gabakuru bɔlaw bɛ yen n t'a dɔn n'u bɛ formation de kɛ dɔw yɛrɛ bɛ sitanɛ bɔ i b'a fɔ ko t'a b'a fɔ cogo min na ne ye dɔw yɛrɛ ka video ye e mara n'ale kun tɛ fɛ ka sitanɛ kɔrɔ kojugu on dirait a ɲɛ bɛ sitanɛ yɛrɛ wa a bɛ ka bɔ ah oui nana i b'a sɔrɔ ale ye kojugu caman de kɛ sitanɛ ka baara de don sitanɛ bɛ mɔgɔ bila kow la mais hali bi ala hakili sitanɛ ma amina yɛrɛ n'o tɛmɛna ka bɔ yen an bɛ taa se instruction laban ma n'o ye bamanankan filanan ye o de ye ko fanga de ka teli jo ye fanga de ka teli ni jo ye parce que n'i ma ni don a ni ɲɔgɔn cɛ i tɛna faamu awɔ fanga de ka teli ni jo ye ayiwa to expression faamu ka taa cogo di e yɛrɛ bolo ni mɔgɔ y'a fɔ ma ko e ni mɔgɔ kɛlɛ a ka se ka fɔ fanga de ka teli ni jo ye bon a bɛ se ka kɛ e tigi jo b'a la min jo b'a la o tɛ kɛlɛ kɛ wa mun ye nana i tɛ nin ɲɛfɔ n ye dɔɔni n tununa kɔnɔ dɛ e ni ne bɛ kɛlɛ la sisan kɛlɛ kɛra bɛɛ b'a dɔn ko hali n'a y'a lajɛ fɛn na kɔrɔ place kunda yɛrɛ normalement ne ta tɛ e fɛ tɔgɔ di ta i ka bon ni ka jan ne ayi kana n bonya sa nana man bon e yɛrɛ ka bon ne e ɲɛ t'i dafurukuw bɛɛ la dafuruku in to yen sa sisan n'i ma sabali ne tɛ ne ka plateau kan fo ne dafuruku e de la yafa ayiwa donc bɛɛ b'a dɔn ko ne ta tɛ e fɛ quoi donc ni kɛlɛ tɛmɛna ani ɲɔgɔn cɛ ne y'o de fɔ i ka bon kana kɛlɛ baga ma i ka exemple ta i ka a fɔ ko i ta tɛ e fɛ i k'o bila sabu an ka taa n'a ye cɛ ni muso bɛɛ b'a dɔn ko muso n'i ma kɛ waraba ye bɛɛ b'a dɔn ko muso kɔni ni cɛ ta ni ɲɔgɔn cɛ yɛrɛ kɛlɛ ko ta fanfɛ i tɛ sɔn voilà donc ni kɛlɛ kɛra o la bɛɛ b'a dɔn ko fanga bɛ cɛ de la mais peut-être que fanga bɛ cɛ la mais muso jo mais i b'a sɔrɔ muso jo a fɔra ko expression yɛrɛ kɔrɔ ko fanga de ka teli ni jo ye voilà de fait que fanga bɛ cɛ in na muso jo don mais muso ka jo tɛ ye parce que cɛ bɛ na dɔrɔn k'i kɛ muso ka badɛmɛ wale yanni mɔgɔw ka na parce que ni mɔgɔw nana jogo kuma bɛ fɔ mais yanni mɔgɔw ka na i b'a sɔrɔ a y'a ci de fɔlɔ donc o yɔrɔ la an bɛ se k'a fɔ ko fanga ka teli ni jo ye ayiwa
waaw familial j'espère que ina flel ba ko be familial yi solo la donc ama fa nyana ko aw kan ni me dansi ni ka bi so jour là comme yera ya photo comme na ko ni bi semaine damne ko sans kura ame sans kura la ko sebe dama ko sans kura te odo voilà donc ama fa ko ala ka sayin ke here an bela jele ba amina kan ala nyum bela jele sabati ya rabbi ka ke garde ke foni bay amba ni ala ma basi jami ñoo so no chine ni plateau que linga ni ala ka jey aywa jarani merci beaucoup nana Khadija ama fo ñana ikame chine na la khadje ESGE, École supérieure de gestion, spécialisée dans la formation des métiers de la comptabilité et de la gestion d'entreprise. Expression du jour terminée ko kabini c'est la rubrique actualité du jour ma wala c'est Fatmata Dramé fait afane kena sol khaba ami fod la sam Fatmata Dramé ni sokoma ça va ko betugodi ko be gidi alhamdulillah mashallah aywa fulkan meme bolo Fatmata kula si en frère baro ma bi ani bi kuna funu jume me ko nya fanyana ok sira jaran ko sebe sani nga frère bako fu mi yere fu date fulmina jaran ni croiser ni chesri merci bien donc temene ko fa ma frère bako bela jeli fu maliko na ni maliko kam na era ni na mu yan choisi parmi tant d'autres une des que nga émission emi ka partager à quelqu'un belili bay des nga fo ne émission ngi bi sur parce que en fin d'aller mala mu bambul mo mansu donc fu lintan mu yi ka boya no fu sigiro aywa jaran ko sebe fu libere bay yere tay ibe siki dado bi actualité du jour la ko nya fanyana sira yo nega actualité folo be tali ke gol belti mo ma lu ere ye aywa jop lu e min siglo no construction ko fan fela mali kon nana kon ya ira ka fo ko fami société minière ko o mina sigi glansana koroba donc ni projet nyere be ta jo e kalu tan shegi fala se kalu mu wani nan nyoko nama donc o kum kon nana sa o bina ke sababu bay ka chômage do ya parce que ni mo chama sorola ka société sugu mana caya kan ko sabe abi dobo chômage la wala barakelo barabe soro barawara be soro wala opportunité be daele donc o e ki waru ya dumay folo ay sala ka jori ay sala ka ko yan noya la ka useka tola ba ayra donc sira ne ka actualité flana ko ni ma do mo shila ay wa kuna shino jouer dimanche doyi femi anga transition mo nous en porte-parole nali Abdoulaye Maïgay ali kon bora ka communiquer mu doucement kasa ira ko sebe envers le président et français donc wa ira la gouvernement mo ya ira ka fo ko femi et président français nali Emmanuel Macron kali kon be tourner nani watina abora Yaoundé à ma mère sana tali Guinée Bissau au conférence de presse la ko maro ta mali segere o mama be anga chama chefa moma donc o kuma kon na ko ni ya ira ka fo ko femi aywa e mali aga kuma kon na ya ira ka fo ko femi transition mo ye ko olu yere de biga mali don ka ko mun wesina ko yere de bo ko juba jula akitara fo ata se chia do ka to ciblé donc femi anga gouvernement de transition mo ko porte-parole nale Abdoulaye Maïgali ya ira ka fo ko akani propos accusation fausse accusation ko le se ka sababu ye ka kuru do mali do no nche parce que quand ni ata kala mali do no ki ben kiliani la ko o koni ko o manga ko sebe donc abe wakati jamo femi ay wa radio français fo ta sur télévision ma ko ntiga la bara mali ko na no kadam le France 24 ale ni RFI o lutika so mali ko nana donc o temeni ko fe ka bo ça Emmanuel Macron ayira la ka fo ko ni ta chien folo e abe ni propose ko ta mali de on sekere donc o lu ko ni ayina yini ka fo o ka de nyonga sarala begatuka kuma begatuka du mali fe wat me mali donka donc kuma kam bora aywa communiquer et gouvernement va communiquer la dimanche do no tu le 31 juillet aywa famille ala ka famille ko nyuma na ala ka benkelima parce que amano ko vraiment aywa suno mo tsaga mali fe mali do o ko ni otisa ko ni kan asulin ko sebe donc sirote menen ko fa maybe actualité ku cheni attaque doy wa attaque ke RDC ni République démocratique du Congo wa attaque ke rasabu ka aywa Congo le kasu bleu fla o de fara o le faturo ni toro o attaque ko nana do aywa ayira la ka fo ko akira zone na ko ni Uganda e kasu ko sebe femi soldat MONUSCO femi MONUSCO et soldat o li
yira k'a fɔ ko nin kɔni kɛra bingali wale min kɛra ayiwa kɔsum fan fɛ kɔsum in k'ale ka sun kosɛbɛ Rwanda la ko n'a fɔ n y'a fɔ cogo min na tile n'o bɛ dugu tile bi yan fan fɛ donc a yirala k'a fɔ fɛnɛ ko manifestation dɔw bɛ ka kɛ ayiwa o ni mɔgɔ ka yɔrɔ la ni tile fila laban in ayiwa faamuyali sɔrɔla o fana na an bɛ dugawu de kɛ attaque ko ninnu ala ka jisuma ka fura ami yɛrɛ bɛ ala ka dugawu minɛ sinon Mali ta yɛrɛ jukɛlen don bi tuguni kɔlɔkɔlɔla de don o don an yɛrɛ sɛgɛn ne yɛrɛ sɛgɛnna attaque fɔli la donc ayisa ala ka diɲɛ suma yɔrɔ bɛɛ de ka kalan ya rabbi ala k'u dugawu i minɛ bɛ ko yɔrɔ min na k'i ja yɔrɔ min na donc sira ne tun bɛ ne bolo k'a lase an filɛbagaw bɛɛ lajɛlen ma yala an basi kɛ an na an bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ sini ala sɔnna n'ala salama foli belebeleba b'i ye Fatumata Darame an ye faamuyali caman sɔrɔ i ka actualité du jour la an b'a fɔ o la i k'an bɛn sini n'ala ka jɛ ala sɔnna OTS est là pour tous vos besoins en matériel électronique et électroménager. Y'an selen an ka bi rubrique laban ma n'o ye fait divers ye bi fait divers bɛ lase Kankuba Keyita de fɛ a ye kɛnɛ sɔrɔ ka ban an bɛ foli las'a ma Kanku i ni sɔgɔma Sira ça va ko kaɲi dɔɔni i i yɛrɛ dun basi foyi tɛ n na alhamdulillah ayiwa folikan jumɛn b'i bolo k'o lase an filɛlibagaw ma ni bi fait divers bɛ tali kɛ mun kan ayiwa o diyara n ye sanni an ka filɛlibagaw fo n bɛ foli las'i ma foli belebeleba ye ta ye Merci ka beaucoup. don o don ka wuli sɔgɔma ka n'i sigi ka émission kɛ a ma nɔgɔn Vraiment. donc foli belebeleba ye ta ye merci bien n'o bɔra yen n bɛ foli lase an filɛlibaga cɛman n'a musoman bɛɛ lajɛlen ma minnu bɛ k'an filɛ Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan i y'a mɛn ko an bɛ don o don émission kɛ an bɛ sigi mɔgɔ de bɛ min b'an Mɔgɔ de lajɛ b'an suivre n'u bɛ vraiment. partager kɛ k'u ka continuer toujours ka like kɛ ka to ka partage caman kɛ K'u abonné fana. k'u abonné Oui. c'est important ko abonné n'ala sɔnna ma Ok. donc o foli ka mɛ n bolo n'o bɔra yen nɔ bi ne ka fait divers bɛ tali kɛ min kan o de ye gɛlɛya min bɛ Mali kɔnɔ bi a kuma kan ka kɛ dɛ burutigiw taara gɛrɛfu la o daminɛna kɔnɔ ko ne ye puru mugan na san sɔgɔmada in na ko bisa b'a la ne b'a dɔn a bɛ gɛlɛya burudu dɔ ba dɛ maliyɛn dun depuis ni sura ne ye kuma ye mais ne ko nin bɛ sɔn ka gêner ka ne est ce que mɔgɔ bɛ se ka dumuni kɛ Mali la buru mugan na kɛra Maliyɛn bɛ bisa b'a buru la ye dun. ni buru Ko kɛra gɛrɛfu baara ye. kɛra buru ma jugu sa Kanku sugu kɔnɔ taa ne faral'o kan ko sukaro kilo 180 ko 180 sogo kilo bɛ 700 la kabini ala ka ne da ma deli k'a mɛn hali embargo yɛrɛ tun bɛ yen wagati min na o tun ka fisa dɔɔni maliyɛn ko embargo kun ka to yen ko kun daga di mɔgɔ la u y'a kuma fɔ ka parce que caya mɔgɔw kun fɛ ko ni embargo wulila bɛɛ b'a la embargo de don gɛlɛya bɛ yen nɔ ni embargo wulila an bɛna lafiya mais embargo wulili bi a ye kalo kelen bɔ sa dɛ mais min yɛrɛ fɛnɛ bɛ k'an tɔɔrɔ essence ko de essence kɔni don o don dɔ de bɛ ka fara o kan u tun b'o de sotarama t'a la fɔ o koyi ayiwa don o don ko dɔ bɛ ka fara passe o kan dɛ don o don dɔ bɛ ka essence bɛ ka gɛlɛya o dɔ bɛ ka voilà fara a essence kan. de bɛ ka gɛlɛya Voilà, dɔ bɛ ka fara a bɛɛ kan I m'a ye wa? donc mɔgɔw ko ko doni yɛrɛ doni bɛ ka gɛlɛya ko k'a sababu kɛ essence ko de o de y'a to minɛnw da tɛ ka nɔgɔya parce que minɛnw bɛ kɔ ka na essence da ka gɛlɛn essence min tun bɛ taa fɔlɔ la o ɲɔgɔnna tɛ taa sa nɔ donc kosɛbɛ. i bɛ obligé ka dɔ fara o kan n'i y'o fara o kan ko ka den dɔ ye ma fara a kan donc diyagoya doni tɛ se ka nɔgɔya i a b'a ma fɔ nɔgɔn kɔrɔlen vraiment o gɛlɛya in a ko gɛlɛyalen bɛ dɛ. gɛlɛyalen b'an bolo dɛ o mot 7 ne b'a la ka na ne yɛrɛ ma deli k'o mɛn fɔlɔ Oh. o mot ne ka bi mɔgɔ ka dɔgɔ ka mɔgɔ bɔra ko kalama ka kɔrɔbaya f'an yɛrɛ bɛ omo san an yɛrɛ ye omo ye kelen dun o ma 1,5 de ye dɛ o ka hinɛ an na dɛ i bɛ taa butigi la sisan ko omo 20 na an ka quartier kɔni na n'i taara o butigi la ko omo 20 na a bɛ se ka kɛ yɔrɔ dɔw la a prix seginna nɔ la 7 hali sini sɔgɔma ne yɛrɛ ka goni siranna bɛɛ a maliyɛn ka di ne turu ko malɛ taara 40 na o ma tɔ to ne la dɛ maliyɛn 40 ne taara maliyɛn sara ko Ayi, 40 ne ko e bɔra o kalama ko mɛn na? fɔ ka n to na ne kun t'a kalama o parce que ne famana malilɛ sa ma i sɛbɛ la sa awɔ sisan den fitinin dɔ de b'an fɛ yen o de bɛ to k'a fɔ don o don ko malilɛ o cira ka taa malilɛ san na dɛ a nana ni malilɛ a nana ni den kelen Den kelen ye. 60 b'a bolo n ko Ne taa ko taa ko minɛ dɔrɔmɛ butigi t'a la ka la na butigitigi fɛ ko ayi ko 40 n ko malilɛ 40 maliyɛn dun kɛra 40 ye dɛ sira ne bɔra a kalama o sen fɛ de ayiwa sisan kɔni an bɛ kuma de kɛ an bɛ ɲinini kɛ jamana mais n ko ɲɛmɔgɔ malilɛ de fɛ. bɛ dilan an fɛ yan Mali lɛ tɛ de a b'a kan yɛrɛ mali ka sɔrɔ ka lɛ fara a kan k'a yira k'an ka nɔnɔ dilannen de o ma don tɔ to misiw ne la b'an dɛ fɛ yan nɔ misi caman bɛ tiɲɛ yen na sa ne u ka sabali sa tiɲɛ ka fɔ ne tɛ se ka n ka wari don malilɛ la dɛ mais n'a nege b'i la tɛ nɔnɔ kɛnɛ san ka wuli ka bila frigo la tuma dɔ la dɛ n ko taa wɛrɛ la i ka taa nɔnɔ kɛnɛ san nɔnɔ kɛnɛ da dɔn n'i y'a ye mali O da yɛlɛ cayara. yɔrɔ i ma nɔnɔ kɛnɛ ta ma n arasɛ ayi ka o ma tɛmɛ o litiri ma tɛmɛ 120 ka tɛ an jɔ n'an bɔra yan an ka taa arasɛw fɛnɛ la An k'o ɲɛɲini. an k'o fɛnɛ O la ka parce fisa que n'o ko bɛ la. kusaya an bɛ sɔn k'o kɛ k'o bila frigo kɔnɔ K'i to o ka k'o suma min. k'o min O ka fisa ma. o bɛ sɔn ka kusaya ma ni bi naani foyi t'a kɔnɔ o ye malilɛ a ka fisa sisan dɛ kɔni an bɛ dugawu de kɛ ka ɲinini kɛ ka jamana ɲɛmɔgɔw k'a lajɛ commerçants k'a lajɛ ni gɛlɛya kun ye min ye
an ka se ka kun tigi yɛrɛ dɔn non a ma nɔgɔ dɛ an ka se ka kun tigi dɔn fɛn bɛɛ gɛlɛyalen don fɛn tɛ ka jigin mɔgɔ fɛ ko embargo bɔra yen bɛɛ nisɔndiyara ko embargo bɔra a san Mali bɛna nɔgɔya fɛnw bɛna jigin au contraire de ka kɛ don o don fɛn tɔ bɛ ka yɛlɛ hali embargo yɛrɛ la a kun tɛ prix bɔ o prix tɔ yɛlɛ ne bɛ sisan nɔ ka dɔgɔ o moins sukaro ye 100 tɛ se ka san sukaro tɛ se ka san sukaro nana ko 160 180 yɔrɔ hali dɔw la sugu kɔnɔna na tomati yɛrɛ kulu bɛ daminɛ mɔgɔ ko dɔrɔmɛ 10 tɛ sɔrɔ bilen tomati 100 sara tomati 100 sara ayiwa sa kɔni a tɔ la dɔ bɛna kɛ tobili tɛ kɛ bilen ou bien an bɛ ji kɛ daga kɔnɔ comme u yɛrɛ kun ayi tobili kɔni bɛ kɛ sanga tobili bɛ kɛ mais a tɛ se ka kɛ i b'a fɔ kɔrɔlen a bɛ sɔn ka n'a tɛ se ka caya kojugu parce que ni wari min dir'i ma n'i ko k'i bɛ n'a caya kojugu a tɛ timiya o wari kɛlen de bɛ d'i ma wari tɛ fara nasɔngɔ kan cɛw fana ko yɔrɔnin na dɔɔni u ka dɔɔni fara nasɔngɔ kan ko sugu gɛlɛyalen bɛ dɔɔni u b'a fɔ an k'o ɲɛf'u ɲɛna an ko yɔrɔnin fana fɔra ko sugu gɛlɛyalen bɛ dɔɔni k'ale u ka dɔɔni fara kan a ma nɔgɔ an balakaw bolo dɛ n'u taara sugu kɔnɔ bi o fu b'u jɔ ka miiri ne yɛrɛ bɛna mun san i tɛ se ka foyi san n'a yɛrɛ tɛ i ni ɲɛkumu de bɛ wuli parce que i bɛna daminɛ a t'a dakɔrɔ la tuguni i bɛna taa mun tobi o kamana gan bɛ bɛɛ lajɛlen na fɛn bɛɛ ka gɛlɛn donc an bɛ dugawu de kɛ an bɛ a ɲini transition maaw fɛ k'a lajɛ o yɔrɔ in ni gɛlɛya ye yɔrɔ min na yɔrɔ in ka gérer nɔgɔya ka se ka na Mali kɔnɔ a ma nɔgɔ Mali fantadugu ye u k'a lajɛ u ka ko nɔgɔya dɔɔni parce que sisan kɔni wagati ma nɔgɔ a ma nɔgɔ mɔgɔ si ma vraiment ala ka jisuma kɛ kɛlɛ minnu ni fɛn minnu bɛ ka bin Mali ka sa nɔ kuma bɛɛ attaque ni fɛn ninnu ala ka dɔ b'o la insécurité a garantilen ba de don an bɛ don min na ko bi donc ka fara gɛlɛya in fɛnɛ kan a tiɲɛna a ma nɔgɔn bi donc an bɛ dugawu de kɛ ka ɲinini kɛ ɲɛmaaw fɛ halisa u k'a ko lajɛ walasa Mali bɛ se ka segin a tɔgɔ kɔrɔ la cogo min na Mali bɛ se ka ja ka tɛmɛ nin bɛɛ lajɛlen kan n'Ala sɔnna an bɛ dugawu k'o ko la ayiwa bi sira o de fɛn divers de tun bɛ ne bolo bi o diyara an ye kosɛbɛ bɛɛ lajɛlen ma ayiwa an b'a fɔ merci beaucoup donc an ye faamuyali caman sɔrɔ a la j'espère que kulo bɛ kɛ kulo kunnandi ye donc i m'a fɔ k'i merci beaucoup i k'a mɛn siɲɛ wɛrɛ n'Ala sɔnna ma merci. ESGE, École supérieure de gestion, spécialisée dans la formation des métiers de la comptabilité et de la gestion d'entreprise. Ni tu es bi bonjour Actuel Media ko la se aw ma foli bi le wabe aw ye ama fo kanu ci aw nyama dalila ngante se ka wuli na ma foli bla partenaire u fana na no OTSC Technolab Ista Academy Informatique Sister Technology and ESG foli bi le wabe ko ni ci u ka demela aw fana ci aw nyama dalila ante ma fo fana ko na ni na ko abonné to en page la Facebook Actuel Media YouTube Actuel Media na site internet www.actuelmedia.net ma fo la aw kan de shin na la haje wa salam.